Jalo Papis Bay Dempai, Coca La Wandi, when I tell the when it take them Ala Sonama, Abeke, Sini, Soma, Naki Katan, Kanyatan, Kelena, Abeke, Hotel Babemba Konana, Osatkela, Malabi Jalo, Ko Akademika, will say Bella Jelema, Kerengaranjala, Demba Jala Reconway, Alecon Kuna, Got Demba Bewilendo. Demba mabo dembala o mi koson ayake bakulu bala wala sa do kana na jiyoro so akola abani ni befe beka fam demba pempe ni bire demba ya kono welele ndon keneka tenemso balmamso pempe be ni ede balmamso kana to krefe ki imawele welele ndo akono na so balmamso balma kebela gele fana beti kana se tondawuma keren yala wasulunga ton muso o kitakuru point final a to pen na to se verambulo dongo ko bewele lendo ni ala sonoma sini soma nege kanya kononton wati hotel babembala tegon bla bitake gafeula o roko folula panel ko mo ne no fe ni tikaina Conseil supérieur de la défense colonel Asimi Koita aye la jere ke kunu wajibi la yere ka kuma la kadaka kuma utiara kerepe kuma mun kacha ko o bela jere na tawta ale nyama bewele ministry fempen daka ngadu la kana kola aya bewele kunu o jekulu sigra na be fama ko conseil supérieur de la défense o la jere mina kera ko la jere kunte dore anane ka fo fere bela gelembe katke Mali bulu wala saka lakana sabati Mali la folo kera sanfelama kadaka ko niame kelete fanga bala ko ya so kuna fo ndonjon babulu satkela ko Mali folo la femima oye ka Mali re jamana kla ka ke kla sabai sanfela la wala kuna fo ni be boyoro wala man ni avion be tayoro o kalpale me ma saba bunyongo man ni wuli jenero wi wala colonel Asim Goita ayaja kafoko abe folike kerengreni yala ministre de la défense la Sadio Kamara ko tanto mati ko jiya kola o Sadio Kamara fana kuna fon lo gerela ale la kanyininga la gere in betali ke penjmena Sadio ko kuma chama teso afika efela bay min kan wali ali keli ko de kafsa ni kuma chama ni ala barkala bi ko don doni ko ye o be mi fo maldoye beka a hakilisi na ala sona ma ko labe min na beka bla senga atimentun ko maliba ya rasulu ayaga ka foko ale colonel Sadio Kamara pela min bala binaba afo maldewi ikara yoro ko ka foli kan Allah kana bawla o bena feremitke agala ka fo tugo bela jelena donda fenfen mali yere donda mali jamana e donda wolon fly adona wolon fla fenfen be ko lakana be sabati a yoro bela jelena yoro pidini para yoro baka anana ka fo Mali foro tun nan rawye Mali kati bo kabla yoro mi seraba chama be o donda ko kambe ke a bela jelena ka kla ka police ga bela o police ko lu be ke police dole mbawe munu ni o be bo police ambe malabi ka be bo kono ka ke police la ki kayre munu be formation militaire ke ko abike o de colonel Sadio Kamara ko ka police lakana bawma ale Sadio Kamara to la ka bo nyini maldo befe ko mi bebi benya be malila ko kunyo ndama ndama inkona na kunyo fla bonyongo ko tala to na benya bala o Sadio Kamara ya ka fonne ala sonama ko don do kale kon be police krengren yala anga lakana bawma kami fo mali dewe foni wolu defera mina ko non te nala sonama fempe no se ka ke lakana nasra fempe abala duna ka fo ko transition la benambo kama ka adi bela jelema ko go kuna fondi lakana bawma wa ame watim na comme 600 o kuma konen sebe koro duguntu la ko sebe kana laban famine oye nanzaraw katon jamana tan ani nani olu de lettre sebe ka Canada fara kan ko Mali manyami gona ayoke tiana ko olu tse ka jeni oye ko o ya fa mena ka fo semi pre Mali koro ko Mali betala Wagner de nofe irisi jamana
surasi bolofara dɔ bɛ yen a bɛ fɔ ko Wagner. O Wagner ni kɛnyɛrɛyew de marifanci sarala mercenaire o de don. Nka ko Faransi ni a tɔɲɔgɔnw jɔlen bɛ o jɔ kun kan k'a fɔ ko o Mali taara Wagner nɔfɛ. O de ko ka lettre yɛrɛ sɛbɛn jamana 14 Europe jamana kelen Canada k'o farala kan ka kɛ jamana 15 ye k'a yira k'a fɔ ko Mali y'o min kɛ ko o ma bɛn olu ma. Mali y'a jaabi sɔrɔ gouvernement ye lettre sɛbɛn sɔrɔ ka ɲɛsin Union européenne jamana 14 min n'olu ye tɛgɛ nɔ bila kɛ gafe in na. A ye a jira k'a fɔ ko nin bɛɛ la a ma dogo maa si la k'a fɔ Faransi y'a fɔ ka o bɛna Mali bila. Ni Faransi ye Mali bila ka Mali to nin cogo in na a bɛ kɛ kɛcogo jumɛn na a dun kalomaya la fo bibi in na yɛrɛ ko Mali bɔra a ka hakɛto ni Faransi bɔra a ka kan 3 kɔnɔ Tessalit, Kidal ani Tombouctou laban in na. Ni Mali nana sigi cogo la ko min bɛ nin cogo in na n'a nana kɛ ko min a bɛ kɛ kɛcogo jumɛn na ko Faransi y'a fɔ kabini waati tɛmɛn'o la ko o bɛna bɔ Mali la wa ko o ye kelen o ye lakilikɛ ye ko maa si tɛ ka fɛn fɔ o la. Bibi in na ko Mali ye bɛnkan sɛbɛn kɛ u ni Wagner ni ɲɔgɔn cɛ. Bɛnkan sɛbɛn an b'a ladɔnniya k'a fɔ an ka Mali transition ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ ko dɔ bɛ nanzara jamana kan ko minnu n'u kan k'u yɛrɛ fisaya o n'a a ɲɔgɔnnaw ma. N k'a mɛn misala ariko a bɛ fɔ min ma yan ko ariko ko maa bɛ se ka baara kɛ n'o ye jamana min yɛrɛ faranka jamana min bɛ yen n'o ye Europe jamana ye olu ka se k'a to ariko la k'a fɔ k'u bɛ jalaki ta ka ɲɛsin jamana dɔ ma. Mali gouvernement y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ko a kɛlen bɛ ka olu dabali ban. Nka ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ o ye lettre sɛbɛn k'a di Mali ma ko a olu y'a mɛn nanzarakan na i n'a fɔ u y'a fɔ cogo min na Mali gouvernement ko k'a ye kuma in mɛn ko nka min bɛ yen kɔni a b'a la olu la kosɛbɛ k'a fɔ ko nanzara jamana ko jamanaba damadama 14 ka taa fara Canada kan k'olu fana bɛ i sen don ariko k'a fɔ tigɛ ɲ'a mɛn ko nin bɛ kɛ ka i sen don o la k'o kɛ sɛbɛn ye ko o kɔni ye fɛn min n'o bala Mali gouvernement la kosɛbɛ. Ko Mali jamana ɲɛma colonel Assimi Goïta a y'a jira k'a fɔ ko Mali bɛna dɛmɛbaga wɛrɛ ɲini u yɛrɛ la. O dɛmɛbaga wɛrɛ dɔ ye jamana wɛrɛw ye ko jamana bɛɛ lajɛlen dama ka kan la ni Mali ni min bɛnna a la a ka ca Ala fɛ ko o bɛ kɛ bɛnkan ye Mali n'u ni ɲɔgɔn cɛ. O bɛnkan de tɛmɛna Mali ani Russie jamana cɛ. Tiɲɛ don Russie jamana jalatigiba caman bɛ yen n'o ye experts ye olu nana Mali la a mɛnna. O bɛ ka kalan kɛ an ka sɔrɔsiw kunna. Yali k'o ye kojugu ye wa walima ka baara kɛ ni jamana wɛrɛ ye k'o ye kojugu ye k'o mana kɛ kojugu min ye ko Mali kɔni y'a laɲini fewu ka d'a kan ko Russie jamana fɛ baara o jɛyalen don wa ko nafaba b'o la an bɛ waati min na comme sisan. O siratigɛ la ko kana o kɛ koba ye k'u kana baara kɛ nanzara jamana ye jamanabaw ye u kana sɔn ka baara kɛ ni ariko kuma ye. N'i ye nin ko in jateminɛ kunnafonilaw bɛ k'i sonni sigi a kan don o don a nana ye k'a fɔ kow de kɛcogo tɛ kelen ye ani ko man di bɛɛ fana na ko n'i y'o jateminɛ kabiri san 2011 tuma min na ni Kadafi bɔnɛna nin na o bɛɛ hakili la fɛn min Nicolas Sarkozy ale fɛla kun ye min ye ka na Mali tila bɛɛ ɲɛna k'a di Tuaregiw ma MNLA ma o kɛla kalafili min ɲɛkɔrɔ i n'a fɔ Emmanuel Macron ta filɛ kalafili ɲɛkɔrɔla la cogo min na Ala y'a kɛ Nicolas Sarkozy ale ye nin baara in kɛ ka na bin Mali kan k'a bɛ Mali tila o kalafili ɲɛkɔrɔ kalafili ye maladonna k'a fɔ ale benna ale benne ni François Hollande nana fanga sɔrɔ ale ta fɛrɛ kɛcogo ni Nicolas Sarkozy ta ma kɛ kelen ye n'o tɛ nin ko in bɛɛ lajɛlen taabolo bɛɛ ye kelen ye. François Hollande kɛlɛ nana dafiri min kɛ ale kɔni ye fɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ kunnafoni labanw ye min jira ko u ye yuruku de kɛ ka ci bila ko Alassane ka jɔnkuna ka se ka wele se Faransi ma ka lettre sɛbɛn fɛrɛ min bolo dalen don n'a fɛrɛ dalen don kɛnɛ kan bi ko ka bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama. O siratigɛ la kɛra sababu ye ni Faransi sɔrɔsiw nana o nana ka na kɛlɛ nin bɔ kabiri o sera kɔn na kɛlɛ tun sera kɔn na o ye kɛlɛ gɛn ka bɔ kɔn na ka taa kɛlɛ tunu bɛɛ la Kidal kɛrɛfɛ duguw la o kun jumɛn na a dabaliba ye bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o siratigɛ la François Hollande ye min kɛ o bɛnna kalafili min fana ma ale benna o benen wala donna k'a fɔ kalafili nana diya Emmanuel Macron na ale kɔni kɛra a gologolo jima cɛbaga de ye n'o tɛ ko fɛrɛ min bɛ Faransi bolo o fɛrɛ tɛ dɔ wɛrɛ ye ka Mali tila nafolo min bɛ walima nafasɔrɔ fɛn minnu bɛ Mali dugukolo jukɔrɔla la k'i tɛgɛ da o kan ko ye Faransi fɛrɛ de ye
wa n'a ma dɛsɛ i n'a fɔ a taara dɛsɛ bolo ka cogo min na n'o tɛ ko a tun tɛ Mali to nin cogo in na tan o ye Emmanuel Macron a ma man di bi fiyewu Faransi jamana kan ka d'a kan ko ni a y'a yɛrɛ ɲininka bi Faransi sariya caman bɛ yen n'i ye candidat ye kalo 6 i bɛ ka candidature fɔ ko nka ko fo kana se bi ma Emmanuel Macron a da ma se a ma maa si ye a ma s'a ma kunnafonidila ye k'a fɔ a bɛna kɛ fɛn min ni o ye candidat ye k'a da ma s'o ma o ye ɲininkali k'a la cogo bɛɛ lajɛlen na ko nka a ma ɲininkali a ma nin jaabi fɔlɔ dɔw yɛrɛ ko wa ko bɛ taa taabolo min na tan nin ko in tiɲɛnen b'a bolo tiɲɛ bolo min na k'o dalen t'a la n'a yɛrɛ bɛ sɔn k'i bolo mana bɔ kala nɔfɛ wala an b'a ladɔnniya k'a fɔ Faransi bilama a ko kunu ye k'an bɛ ka kuru bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a da nanzara jamana kun n'o tɛ ko in ɲaamin b'a bɛɛ lajɛlen a bɛɛ lajɛlen Faransi de ye tɛgɛnɔbila bɛ kɛ fɛn fɛn na Mali tɔgɔ la ko Faransi b'a bɛɛ lajɛlen kɛ ko in yɛlɛmana Faransi de ma sɔn ma i n'a fɔ colonel Assimi Goïta y'a fɔ a ye cogo min na kununko sɔgɔmada juma Faransi jalatigibaw olu ye Emmanuel Macron wele k'a lettre sɛbɛn a ma ko a bɛ cogo min na tan Emmanuel Macron a ka ko jɛya ka sɔrɔ ka taa kalafili la ni Faransi sɔrɔsiw de bɛna bɔ Mali la pepewu walima n'a bɛna kɛ cogo min na k'a ko kana to nin cogo in na tan ka d'a kan ko n'a tora nin cogo in na n'an taara kalafili la ni a nana ye k'a fɔ Emmanuel Macron mana tɛmɛ ni kunnamadiya kɛ plan ni Emmanuel Macron y'a tigɛ ko a si tɛna na se ka ɲɛ sani ka s'o ma k'a k'a lajɛ ka tiɲɛ fɔ Faransi jalatigiw ye ni Faransi sɔrɔsiw de kan ka bɔ Mali la walima n'u man ka bɔ Mali la ko k'a jaratigɛ walasa a ko bɛ se ka taa sen kelen kan kɛrɛfɛ kunnafoni y'a jira k'a fɔ kununko Emmanuel Macron ko a y'a jira k'a fɔ a bɛ cogo min na tan ko kɛlɛ tiɲɛna ale bolo dɔw ko k'a ye jɔnfɔla fɔ nka Faransi n'a taabolo don o bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ kunnafoni ye nka sabati bɛ min kan bi o y'a ye k'a fɔ Emmanuel Macron a bɛ sɔn k'a jira k'a fɔ Faransi sɔrɔsiw ka Mali bila pepewu Haruna Samakɛ ale ye lasigiden kura ye a bɛ taa Rusi jamana kan kunun a taara ka taa foli kɛ colonel Assimi Goïta la ka sɔrɔ ka sira ɲini colonel Assimi Goïta fɛ danaya min dara kan colonel Assimi Goïta fɛ k'a diyara ye kosɛbɛ n'a a ma kɛ baasi a yɛrɛ ka kuma la ni Ala y'a kɛ ka fɔ a sera Rusi jamana kan tɔ min tora ko la k'ale bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa ka dɔ fara kow kan kunun a taara sira ɲini sani sɔnni cɛ k'a bɛna i kun da Rusi jamana kan Dr Sogɛl Kokala an ma to ɲininkaw fɛ Dr Sogɛl Kokala Mayiga ale min ni ale ye premier ministre ye a tun bɛ Ɲorodi Sahel laban in na a taara foli kɛ Ɲoro Selifukɛ la a ye danaya kura Ɲoro Selifukɛ kan ko a ye min kɛ tiɲɛ na k'a ni foli ka kan Mali fɛn wɛrɛ fana tɛ Mali bolo k'a di nin ma kofɔlen n'o ye Ɲoro Selifukɛ ye ko nka min bɛ yen bi a fakɛ n'o ye Sɛkina Ama Wula ye ko y'a seko n'a damayira bɛɛ lajɛlen kɛ nanzaraw nana bi Mali kan min kɛ k'a y'a seko n'a damayira bɛɛ lajɛlen kɛ o kunbɛnni na a ma ɲa min kɔ a kɛra o ye nanzaraw taara n'a ye o kɛra 1941 o taara n'a ye k'a ma segin o kɔ o siratigɛ la tuma min na ni Dr Sogɛl Kokala Mayiga bɛ kuma la a taara jɔ yɔrɔ min ni Sɛkina Ama Wula a taara sedi ta yɔrɔ min na ka sɔrɔ k'a don nanzaraw ka bolifɛn kɔnɔ ka taa o taara jɔ ye ka foli kɛ kosɛbɛ nin ma kofɔlen na n'o ye Buyi Hayidara ye o siratigɛ la Mali ma se k'a dɔ wɛrɛ kɛ ko Ɲoro avion jigiyɔrɔ o tɔgɔ dara Ɲoro Selifukɛ a fakɛ la n'o ye aéroport Sɛkina Ama Wula ko a tɔgɔ dara a la o kɛra décret min na ni conseil ministre y'a sɛbɛn o papier taara Sogɛl Kokala Mayiga bolo ka taa di Buyi Hayidara ma a dun fana ko k'a diyara ye ko nka ko a diyara Ala de ye o siratigɛ la k'ale bɛ min fɔ min kelen dun kɔni ko k'a Mali ko to Ala ma n'an bɛ Ala bolo ko basi foyi t'a la Buyi Hayidara ka kuma la kunun Noël n'o ye matigi Yesu bangini a kɛra diɲɛ yɔrɔ bɛɛ kunun Ala deliw kɛra seliw kɛra ka duwawu ɲini kɛ ka tila ka duwawu don kɛ a ma ladɔnniya k'a fɔ bi in na chrétien bɛ diɲɛ kɔnɔna na k'a bɛ jɔ chrétien miliyari 2 a n'a kunkan fɛn na o bɛɛ lajɛlen kɔni ye wulikajɔ kɛ sɔrɔ k'a si seli la ka Ala deli ka matigi Yesu deli walasa diɲɛ bɛ se ka nɔgɔya cogo min na o kɛra fan bɛɛ lajɛlen na ala an yɛrɛ fɛ yan sewa fan bɛɛ lajɛlen ka selikan ye sɔrɔ ka dugu jɛ bi sɔgɔmada in na la Gambi Yaya Jame a ma ladɔnniya k'a fɔ ko ale ma keguya kosɛbɛ politiki n'a nasaraw la tuma min na ni Adama Barrow tun bɛ jamana ɲɛmaaya ɲini na laban in na o ye tigɛ mɔnɔ bɔ ale nɔfɛ k'u kana u ka jɛ ka ko dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ ale tun ka ɲi ka sɔn o ma a ma sɔn o ma min kɛ
o y'a sɔrɔ Adama Barrow ale fana sen dalen bɛ papier min kan dossier min kan ale ye sen bɔ o kan dialogue vérité et réconciliation o jɛkulu y'u ka laseli kɛ kunun u ka ministre min bɛ yen n'o ye ministre de la justice ale y'a jira k'a fɔ ko Yaya Jammeh kan ka minɛ o la ko o bɛna fɛɛrɛ kɛ sisan ka mandat d'arrêt international bɔ ka d'a kan Yaya Jammeh bi na a bɛ Guinée équatoriale ko a ye ko caman kɛ k'a daminɛ 1994 ka na 2017 la ko jɛkulu dɔ tun b'a bolo escadron de la mort o jɛkulu o tɛ baara foyi la maa fa kɔ ni kɔni sera olu ma kaban o y'i ka ko bannen o escadron de la mort o ye maa min fa ko o maa ka ca kosɛbɛ dan t'o o la min bɛ o la k'a yira a la fana k'a fɔ Yaya Jammeh a n'a ka tɔndenw u ye binganni waleya kɛ muso dɔw la diyagoya cɛnimusoya diyagoya hali Yaya Jammeh yɛrɛ y'a kɛ a ka minisiri muso dɔ tun bɛ yen ko a y'o wele ka cɛnimusoya diyagoya ale fɛ o plainte u bɛɛ lajɛlen de bɔra kunun kabini a fɔra kunun ko kɛ bɛ na kɛ Yaya Jammeh nɔfɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ wulikajɔ kɛra fan bɛɛ lajɛlen na ko nin ye fi fɛ a kan ka kɛ tan de ko n'o tɛ n'a tun tora nin cogo in na ko a kɛra minnu na olu ni dimi tun bɛ sa Burkina Faso u ka cɛgɛlɛn dɔ binna kɛlɛda la o dongo a bɛ f'a ma ko lajɛ yɔrɔ a tɔgɔ bɛrɛbɛrɛ o ye Sumayila Baname cɛgɛlɛn kun don a n'a tɔɲɔgɔn 3 bɔɲɔgɔnko k'olu de fagara tuma min na ni commune dɔ bɛ yen commune o filɛ nin ye Kitawo ale ni Wayiguya o ni ɲɔgɔn cɛ o ko nin dumuni tun dɛsɛlen bɛ wulu la nin ma kofɔlen dɔ bɛ tali kɛ Sumayila Baname la n'a bɛ f'a ma ko lajɛ yɔrɔ olu de dara dumunifɛn kan k'u bɛ t'o di nin yɔrɔ kofɔlen in na tuma min na ni o segintɔ taara dumuni di kaban o segintɔ u nana bi janfa cɛ ma janfa min barika bonyana u ye kisɛ cɛ a la kisɛ min n'o barika bonyana wa ko ladi yɔrɔ tora kɛrɛda la a ma bɛn fiyewu Burkina Fasokaw ma Roch-Marc Christian Kabore yɛrɛ ye tulo bɔ ko tiɲɛ na nin ma bɛn nin ye maa ye a y'a yɛrɛ degira volontaire k'a fɔ ko ale bɛ nin i kan n'a ala ma ko wɛrɛ kɛ fɛn fɛn ni o ye terroristigilaw ye jatigɛ waletigilamaw ko n'u bɔra fan fɛn fɛ k'ale ladi yɔrɔ to nin na k'ale bɛ don ani a ka jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ o ladi yɔrɔ a ye kɛlɛ caman kɛ o de bɔnɛna a nin na tuma min na n'a ka taa dumuni di commune dɔw ma ko a bɔnɛna nin na wulikajɔ bɛ yen bi Roch-Marc